min ye marifa ko ni a ko ɲɛ bɛɛ b'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ dankum na bibi na sisan an b'a dɔn k'a fɔ basigi sabatilen tɛ kosɛbɛ donc basigi fana sabatibaliya an b'a dɔn marifa ko n'o b'a la kosɛbɛ donc mɔgɔw da sera fɛn caman ma mais min yɛrɛ ka gɛlɛ ko la o ye min bɛ ye denmisɛnninw bolo sisan donc marifa fana a fɔra marifa a fɔra arme blanche ba i yɛrɛ mana commune 4 jate minɛ sisan mɔgɔ caman da sera ma ne tɛ procureur dɛ mais ne bɛ baara kɛ siège la mais an ka dossier caman an b'a jate minɛ ekɔliden caman bɛ sɔrɔ sisan marifa b'u bolo sisi b'u bolo bese b'u bolo o bɛɛ dun fana ye fɛn ye min kɔnɔ don sariya fɛ donc an dun fana ye min fana fɔ donc o la an bɛɛ de jɔyɔrɔ ka bɔ a la an bɛɛ ye den somɔgɔ ye an bɛɛ kan ka cɛsiri an kan ka denw lamɔ cogoya min na walasa denw ka se ka sira ɲuman ta ni ekɔliso yɛrɛ kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min tɛ basigi kɛ yɔrɔ ye a bɛ se ka mɔgɔ jasira donc fɛn min k'anw don kɔni ne bɛ se k'a fɔ vraiment baara min don nin baara in a baara taabolo ka ɲi kosɛbɛ donc baara min don an kan k'an cɛsiri a ka se ka cɛri yɔrɔ caman na walasa mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ n'a ye kuma fana jateminɛ a fɔra ko sariya in taara en 2021 sariya kɔrɔ dɔ tun bɛ yen bon n'i y'a ye yɛlɛma donna sariya la nalima sariya kɔrɔ bɛ en 2004 bon n'i y'a ye yɛlɛma donna sariya la jamana yɛrɛ b'a dɔn an bɛ taabolo min na sisan fo an k'an ka ko adapté an ka jamana taabolo la an ka jamanadenw taabolo la o de kama yɛlɛma caman donna la o de kama fɛn caman fana jateminɛ walasa an ka se k'o don an ka taabolo kɔrɔ la an ka se ka basigi an ka jamana kɔnɔ donc kuma jan kɔni tɛ ne bolo ne b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o bɛ ni cɛ ani baraji mais min ye diplôme ko fana ye a diyara président ye u ye diplôme di président ma an mana jateminɛ kɛ il a dit que le jugement est rendu au nom du peuple malien bon ni commune 4 mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ jugement bɛ di la olu nimisi yɔrɔ sɔrɔ a la o fana ye fɛn min bɛ se ka nisɔndiya d'an fana ma an ka baara la